Turabu karamo ani turabu kalandi ani laturu kanubaga be diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ka foli ni tanu ni waliɲuman kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka cɛ ani muso denni ani mɔgɔba k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma ka bɛɛ foni ka waati cogoya ni Ala sɔnna ma ni an sigilen an ka turabu kɛnɛ kan émission min bɛ n'a tuma sera bɛɛ lajɛlen b'i ka ci bɛɛ bila k'i ka téléphone ta walima ka don ka ordinateur kɔnɔ ko professeur bɛna kuma turabu kan min y'a kalan n'a b'a dɔn Nala sɔnna ni an sigilen professeur assalamu alaikum wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh an sigilen turabu kɛnɛ jamukan kan kosɛbɛ foli kanubɔ alhamdulillah sila fɔlɔ an bɛ foli ta ka ɲɛsin zikiri prisi kanubaga bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnama an bɛ sila yɛrɛ fo o kɔfɛ n'an donna turabu kɔnɔ waati bɛɛ professeur bɛ foli ta ka ɲɛsin a ka sababu ɲumanw ma y'a mɛn jɔnni kunnadi i b'a fɔ ko sababu ɲuman ko professeur bɛ bɛlɛdugu donsow fo ko n bɛ bɛlɛdugu n'a lamini bɛɛ fo n bɛ jiburula donsow fo n bɛ jibakungo donsow fo n bɛ jisimalen donsow fo o kɔfɛ an bɛ foli ta ka se fo maaba fo joyila fo joyila professeur ka karamɔgɔ fɔlɔ bɔra ɲamina minnu ye n da Ismaila Zamuna kɔni k'an sɔn yɛrɛ ko n'i ye nin kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ o ye Corolakaw ye ɲamina olu de ye fɛnnin dɔ di yan ko n ka t'o kɔrɔbɔ an ye tiɲɛ y'o la mais laturu sira kan an bɛ bɛlɛdugukaw fo Mali ka bon kosɛbɛ cɛ masa bɛ fan bɛɛ adamaden n'i ye sabu ɲuman sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ i kana ɲinɛ yemaw kɔ bɛlɛdugukaw de ye professeur bɔlen don laturu la ka tila k'an ka tiɲɛba jɛnsɛn ka tila k'an da la ko laturu ye tiɲɛ o bɛ kɛ rɛsi la maa bɛ kɛ fɛn dɔ kɔnɔ nka u b'i yɛrɛ ɲininka i b'a fɔ an bɛɛ bɛ fɛn in kɔnɔ ten nka tiɲɛ don ko bɛlɛdugu bamananw ko u ye fitinin mun di yan k'an b'u fo alhamdulillah n'Ala sɔnna bɛɛ lajɛlen foli lamina professeur kosɛbɛ foli belebeleba o ye i yɛrɛ ta ye n'Ala sɔnna ma an ka bi turabu kɛnɛ jamukan kɔnɔ n bɛ fɛ an ka kuma fɛn dɔ kan an famana ka kuma fɛn min kan wusulan professeur an famana ka kuma kɛ wusulan kan parce que e mana kuma wusulan kan e mana fɛn min fɔ an ye a la u t'a sɔrɔ a ka jugu n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Adama ani tɔntigi Gariya ka wusulan labɛn ka di diɲɛ mɔgɔ ma a diyara n ye kosɛbɛ Sila o ye garijɛgɛ ani nafolo ne ye tiɲɛ nin fɛn fila in tɛ kelen ye dɛ parce que maaw b'u confondre laturu ko kelenw tɛ Ala yɛrɛ tɔgɔw la kelenw tɛ hali kuranɛ hayaw la a bɛ na kelenw tɛ fo before maaw ka nin lamɛn ka ɲɛ kosɛbɛ nafolo ni garijɛgɛ tɛ kelen ayi nafolo bɛ garijɛgɛ kɔnɔ mais o tɛ kelen riziku ani fatawu ani ganiyo ni si tɛ kelen n t'a dɔn n'i bɛ ka bamanankan in faamuya mɔgɔ dɔ bɛ yen a garijɛgɛ ka di n'i ko garijɛgɛ fɛnba de bɛ garijɛgɛ kɔnɔ sila dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ sisan ale yɛrɛ depuis Ala k'a da a tɛ chômer a tɛ chômer yɛrɛ a garijɛgɛ ka di hali ni mɔgɔ dɔ bɛra usine kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ ale bɛ bali ka baara sɔrɔ ka tɛmɛ o bɛɛ kan mais dɔrɔmɛ t'a kɔnɔ ayo e wulibali ye dɛ dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ chance b'a la opportunité baden de b'a bolo ko bɛɛ la i bɛ taa sɔrɔ relation baw b'a la ko bɛɛ la mais nka foyi t'a fɔ dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ ale ka ko man ca koyi nka wari bɛ voilà ale bɛ fɛn ba sɔrɔ donc o de ye c'est à dire nafolo ani garijɛgɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la hali Ala wolow la o tɛ kelen ye sila ni commerçant nana ne ma sa ko karamɔgɔ nana n dan dɛ ko la ne ye feerekɛla de ye n b'i fɛ k'Ala wele kɛ n ye n garijɛgɛ ka ɲa karamɔgɔkɛ n'a bɛ ismu dɔn kosɛbɛ kɔrɔlen e ka minɛn e tun bɛ joli feere i bɛ taa sɔrɔ e tun mana tile journée mun mɛn i ka feereta tɛ tɛmɛ 1000 kan ni karamɔgɔkɛ ka Adama ye dɔn in tiɲɛ walima n'a kɛn bɛ ka latifu sira dɔw dɔn a bɛ se ka fɛn dɔ labɛn ka d'i ma client bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw ni yɔrɔ wɛrɛw la ka na magɛ i ka bitigi la o ye garijɛgɛ
i b'a ye sanni bɛ k'i kunna e bɛ tɛmɛ 1000 na f'i bɛ 5000 sɔrɔ an b'a fɔ o ma ko ye garijɛgɛ nka sila i sigilen ka bali ka n'i don miliyɔn ko affaire kɔnɔ wari yɛrɛ bɛ nafa yɛrɛ jaabi tigɛ o ye wari o ye nafolo ye a faamuyara sinon ni baara ko don mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a bɛ baara mun kɛ maa a t'a baara kɛ nka nafolo t'a kɔnɔ donc o de kama garijɛgɛ ni nafolo fɛn fila don o tɛ kelen ye i m'a ye turabu la gariya nana nafolo la adama nana da garijɛgɛ la a faamuyara maintenant sila nafolo ni garijɛgɛ n'i y'a jateminɛ n'i y'a fila fara ɲɔgɔn kan a ma kɛɲɛ ko la adama kelen pe professeur bɛ yɛlɛma ko togo caman don adama na turabu de adama kɔni adama kelen pe adama kelen pe ni n kɔnɔna n bɛ dɔrɔmɛ kelen kelen ni kɔnɔ ɲaga ɲini fɛn dɔw bɛ yen n'i y'o nasini fara fara ɲɔgɔn kan o kɔnɔ ɲaga mun b'o k'a la sila n'i ko a la i bɛ fɛn dɔ ye o la o ye adama ye gariya baara tɔgɔ dɔw bɛ yen sila n'i y'a dɔn ka ni jula sunwalani kɛ ɲɔgɔn kan wari bɛ na fura foyi t'a la o ye wari yɛrɛ yɛrɛ de bɛ na gariya b'o kɛ maintenant n'i y'a fila fara ɲɔgɔn kan a wusulan dɔ bɛ yen wusulan in adama yiri ye gunan kunna ladɔn jula sunwalani ladɔn sila ni fila faralen ɲɔgɔn kan a bɛ fɛn dɔ kɛ a faamuyara maintenant wusulan dɔ b'an bolo wusulan in n'a ka di i b'a fɔ ko nafolo ni garijɛgɛ wusulan don ale wusulan in dilancogo b'a la dilan waati b'a la kɛcogo b'a la mais an tɛ se k'o bɛɛ fɔ réseau sanfɛ mais alhamdulilah wusulan in kɔni an y'a labɛn wusulan in ye jɔn ta ye bɛɛ damakaga bɛɛ la i kɛra damadan kɛra baarakɛla ye o i mago bɛ nafolo ni garijɛgɛ la ne sanu ɲinina de ye i mankan bɛ wusulan in na ne yɛrɛ ye pièce détachée feerela de ye i mago bɛ garijɛgɛ ni nafolo wusulan na ne yɛrɛ ye boulangerie baarakɛla ye i ye employé de dɛ mais i mago bɛ nafolo ni garijɛgɛ la n ti foyi yɛrɛ la i mago bɛ nafolo ni garijɛgɛ wusulan donc sila ale ka kan i kɛra jamakɛra baara i ma kɛ jamakɛra baara i bɛ fɛn na i tɛ fɛn na a ka kan bɛɛ la wa bɛɛ bɛ se k'a kɛ tant que n'i bɛ k'a kɛ sila i bɛ ko mun kɔnɔ o ko de bɛ yanga ka taa tant que i bɛ k'a kɛ i bɛ ko mun kɔnɔ o ko bɛ yiriwa de ka taa wusulan filɛ nin sisan mɔgɔw ma fɛn dɔ faamu i bɛ taa sɔrɔ affaire dɔ b'e bolo sisan dɔ tun bɛ n'i wele ka mission dɔ d'i ma i bɛ taa sɔrɔ mission kun tɛ tɛmɛ 230 affaire kan mais ala kama sɔgɔmada fɛ wula dɔrɔn e k'i den ka professeur ka wusulanin ta i y'i tɛgɛ wusu a kunna i bɛ taa sɔrɔ aw tun bɛ na 230 ko nin de kan mais ni a ɲɛna i bolo yɛrɛ o tigi bɛ na 500 ko d'i ma cogo di Allahu Akbar o de bɛ se k'o kɛ quoi walima i bɛ taa sɔrɔ commerçant dɔ yɛrɛ bɛ na i fɛ yen sisan commerçant dɔw b'a wusulan dɔw wusu sa i bɛ taa sɔrɔ dɔ yɛrɛ bɛ e wele bon sini ni minɛn in bila ɲɛ n bɛ fɛ ka na nin san a bɛ minɛn mun commandé e fɛ i bɛ taa sɔrɔ o ye 10,000 mina de ou bien 20,000 mina ou bien 50,000 mina mais de fait que i wula sɔgɔma i ka minɛnw wusu k'i yɛrɛ tɛgɛ wusu a tigi mana don so kɔnɔ a bɛ laban ka wari mun b'a kun o ko tɛ dɛ o bɛ bɔ fo ka juru ta fo ka juru ta maa wɛrɛw fɛ ayi sera duman bɛ dɔw bolo dɛ a dɔw bɛ yen ni jɔr'u ka yɔrɔ la ni ala ma farati kan i bɛ juru kɛ k'i yɛrɛ kan fa ye wala foyi t'a kɛ wusulan sila ni wusulan yɛrɛ ɲanama sɔrɔ ne de ko ten n ko ala tɔgɔ c'est à dire dɔnni na fɛn man teli garijɛgɛ tɔgɔ baara la ka tɛmɛ wusulan kan surtout adama ni gariya parce que n'i ye adama ni kelen pe ta garijɛgɛ bɛ se ka kɛ mɔgɔ la mais i tɛ nafolo sɔrɔ ne y'o fɔ mɔgɔ ye n ko n'i ma d'a la fiyewu fiyewu gababilen kelen mun filɛ nin ye sira dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo gababilen na ne b'a wusulan d'i ma sisan i b'a wusu i b'a wusu dɔrɔn n wele yɛrɛ i bɛ n wele sa k'i y'a dɔɔni kɛ ta kunna hali burudijan tɛ adaduni dɔ don dɔrɔn kɔrɔna haya dɔ don i b'a ta adadu dɔ la dɔrɔn i ti tila o la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 2 ni 3 bɛna haram de kunna Allahu Akbar mais o ye jama ye c'est à dire ale tɔgɔ o bɛ na ni jama ye mais jama dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ n'i ye jama dɔw wele mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 100 b'i wele mais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ nafama ye 2 3 a faamuyara donc adama ye nafolo ani garijɛgɛ ye sila an ye dɔɔni labɛn a la ni ala sɔnna ko dɔɔni labɛnna a la professeur ka wusulan dilannen adama ni gariya ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ a la bamananw ko garisɛgɛ dumantigi dɔ ye ji feere bada la c'est une professeur bɛ fɛn minnu dilan a t'a dɔw caya k'a da ka dɔw dilan ni fɛn i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na olu tɛ réseau ka ko ye mais i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ a la dɔrɔn n balimakɛ n balimamuso nɛgɛjuru sira min bɛ ja u ɲɛfɛ o kɔngɔ dɔrɔn
minnu bɛ Mali kɔ kan a bɛ indicatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔngɔ i ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin fana bɛ danse an ka bi turabu kɛnɛ jɛmukan na professeur bɛ dugawu k'an ye n'Ala sɔnna an b'a fɔ Allahumma salli ala mawsufi bil karami wal judi sili subhana rabbuka rabbul izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin